Sibiridon juin kalo tile 18 san 2022, banbagaciw ye banbagaci wale ta ka ɲɛsin an ka jamana camancɛ bolo mara dɔ ma, ni o ye Bankasi ye, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Jalasagu, Janweli, Degesagu n'a dafɛ duguw la. Ni banbagaci wale in kɛra sababu ye ka nin dugu kofɔlen ninnu maa caman bɔnɛ u ni na. O de cadre kɔnɔna na, Mali kunnafoni, an wulila ka se Bamakɔ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamakɔ kurakaw ma, ka ɲininkali tɛnku u la, u yɛrɛ hakilina ye min ye ni attaque in ko la. O de senfɛ, an sera Bubakari Jara ma, ni ale ye militaire kɔrɔ ye, walisa a ka hakilinaw fɔ an ye. An ka jɛ k'a la. Abubakar Jara. Ayiwa, attaque tɛ dɔwɛrɛ ye o, c'est la main de la France, o kɔni jɛlen don. Mɔgɔw b'a fɔ ko u bɛ baga sɔrɔdasiw ma nin yɔrɔw de la, ko sɔrɔdasiw ma taa sɔrɔ force de l'ordre. Pour que a ka bouger aussi, il faut l'information. I bɛ taa sɔrɔ dugulamɔgɔw yɛrɛ dɔw ye complice y'a la, parce que dɔw bɛ yen, ils sont prêts k'u faso feere wari kama, komi a b'an fɛ yan Bamakɔ cogo min na. Mɔgɔ min bɛ ka essayer ka transition tiɲɛ, ka dɛmɛ tubabuw fɛ k'an ka transition tiɲɛ, olu mɔgɔ kelen de fana bɛ wulaw kɔnɔ yan. Sinon ani base man jan ɲɔgɔn na. O bon, nin ko tɛ se ka kɛ ni mɔgɔ ma bɔ a kalama laban. Donc ka taa a ɲini yɔrɔ jan, a tɛ ɲini yɔrɔ jan. Ne yɛrɛ ye sɔrɔdasi kɔrɔ de ye. Faransi dɔrɔn de don, c'est la main de la France, ça c'est clair. Bon, hali bi ni renseignement bɛ boli, siɲɛ wɛrɛ dɔ wɛrɛ bɛ kɛ min bɛ juguya ni nin ye. F'an ka da an ka sɔrɔdasiw la, an ka renseignement d'u ma. Il faut qu'on soit patriote, n k'an ka jamana fɛ, an kana wari bila jamana ɲɛ. Tant que vraiment an bɛ sɔrɔ nin de bila jamana ɲɛ, an tɛ marcher koyi. Sɔrɔdasiw y'a kɛ cogo cogo, ça n'ira pas loin. Non, ka cogo jumɛn? Cogoya si la an tɛ se ka kɛ jigi wari ye dɛ. A bɛ kɛ jigi, on ne peut pas créer un camp partout. I bɛ se ka camp sigi yɔrɔ bɛɛ yan, o tɛ se ka kɛ. O bon, les militaires, les gendarmes, la police ne peut avancer sans renseignement. Mais n'a ye renseignement di maintenant, olu de b'a tɔ kɛ. Mais n'a ko aw tɛ renseignement di, a bɛ ɲɛnabɔ cogo jumɛn? Ɲɛnabɔli ka gɛlɛn dɛ. Donc ça n'a rien à voir. Sɔrɔdasiw b'u k'u ni di. O anw yɛrɛ den dama min sara ye, an b'a dɔn u ko ni di dɛ. U sara t'u la, u sara tɛ sɔrɔ mɔgɔ si fɛ. O ye manamanakan de ye, ma fille, manamanakan de don. Ne y'o fɔ bi, n b'o fɔ sini. Civil min bɛ ka bɔ k'u bɛ fɔ, o ye manamanakan. An tɛ se ka sɔrɔdasi jɔ bɛɛ ka soda la, o tɛ se ka kɛ. O o tɛ se ka kɛ cogoya si la. Il faut renseigner, il faut donner le renseignement, voilà le problème. Tɛ renseignement de n'a bɔra, olu de kelen bɛ ka manamanakan fɔ, ils sont complices. Ne d'o fɔ, ils sont complices. N ka kuma laban ye mun ye? An k'an ka armée dɛmɛ. Ɛ, olu b'o fɔ, an den bɛ yen, ne promotionnaire caman den sara yen, mais an ma taa baga mɔgɔ si ma. O ɛ, u bɛ yen, sɔrɔdasiw bɛ yen olu de kama, o tɛ dɔwɛrɛ kama. O minnu bɛ k'u faga, ɛ, embuscade bɛ ka taa n'u ye, u bɛ sa la, u fa tɛ yen, u ba tɛ yen, mais u bɛ ka sa olu de kama. Moi, j'ai 72 ans. Bamakɔ k'a bɛ tan de. Il est bon de critiquer ni gouvernement ma ɲi, ni mais e yɛrɛ bɛ se ka mun kɛ? N'i y'a ye an sera nin na, n ko kojugu de tun bɛ yen, o de m'an se nin na. Sinon si tout allait bien, an tun tɛ se nin na. Coup d'état tɛ kɛ, fosi tɛ kɛ. Mais a lajɛ kɛ, jamana taabolo lajɛ, o de y'a tiɲɛ. Mais minnu bɛ sigi ka si, a bɛ sɛbɛn réseau ni fɛnw na, radio ni fɛnw na, u bɛ sigi ka manamanakan fɔ, o ye hali bi gouvernement de sɔnnen don. Sinon ne papa ni tun ye ne bila nin na, ni ye ne den de wolola ɲɛna, an y'u kɛ denkundiw kɛ quand j'étais dans l'armée, parce que nous caman fa de ye promotionnaire ye. Manamanakan fɛn fɛn bɛ kɛ fɔ radio ninnu na, ne tun b'a bɛɛ éliminer, parce que an t'o tile la bi. On est dans une situation spéciale pour que, sinon Mali ɲɔgɔn jamana tɛ sous région kɔnɔ. On est le meilleur pays, mais c'est pas facile quand même, parce que an mɛnna namara ni fɛnw na. Donc pour que k'o o bɔ yen, a man nɔgɔn. Donc on laisse peut-être les gens parler, mun ka di u k'a fɔ. Mais denmisɛnnin ninnu, u b'u ka baara kan k'a kɛ, u tɛ mɔgɔ si ka kuma jate, ça je le sais. N b'u caman dɔn, an y'u tɛgɛ ta k'u don armée la, fo bi u bɛ taa colonel don, dɔw yɛrɛ kɛra général ye. Bubakari ka nin hakilina ninnu kɔfɛ, minnu ye tali kɛ k'a fɔ ko jamanadenw ka to jamana ɲɛmɔgɔ ani sɔrɔsiw kɔ halisa, an tagamara tuguni ka ɲɛsin Sɛki Tijani Sumano, ale ye bololabaarakɛla ye. A ka laseli kɔnɔ, a y'a yira k'a fɔ ko nin wale min kɛlen filɛ nin ye banbagaciw fɛ, ko nin ye fugariya baara ye u fɛ. An ka jɛn k'a lamɛn. Madame, ça va? N tɔgɔ Sɛki Tijani Sumunu, n sigiyɔrɔ bɛnnen don Bamakɔkura ma. Wa n bɛ baara kɛ Bamakɔkura Kɔmɔkili da la quoi. Bon, attaque in kɔni, an bɛ nin ko in bila Ala ka minɛ de kɔnɔ, parce que Ala doni man girin quoi. Mais Ala bɛna min kɛ, o ka ɲi. Sinon attaque min bɛ ka kɛ nin, vraiment dusumakasa bɛ maliyɛn bɛɛ la. An bɛ don min na ko bi, vraiment an diminen don, an ni tiɲɛnen don, k'a sababu kɛ u ye jama ye dugu min bɛɛ faga nin. Vraiment dimiya banna kosɛbɛ. Mais an bɛ Ala deli, Ala ka jugu ninnu, Ala ka u minɛ k'u di an ka cɛ cɛdenw ma jamana kɔnɔ quoi, parce que cɛdenw vraiment u b'u seko n'u damayira la. Asimi n'a ka mɔgɔw, an bɛ Ala deli, Ala ka sebaga d'u ma quoi. Jugu o dɛsɛ de natɔ ye juguw bolo quoi, ne dɛsɛ. Bon, ne kɔni bolo, a se ka kɛ jigi wari ye jamana kɔnɔdenw ma, parce que kɛlɛ la, nin bɛɛ b'a la quoi. Don dɔ la i bɛ sebaaya sɔrɔ, don dɔ la fɛnɛ sebaaya bɛ sɔrɔ i kan, parce que kɛlɛ la, nin bɛɛ b'a la. Mais nin tɛ kɛ ne ma jigi wari ye. Bon, jamana kɔnɔdenw tɔw fɛnɛ kana k'u ma jigi wari ye ka da mun kan, parce que kɛlɛ de kɔnɔla don, nin bɛɛ b'a la quoi. Mais ni kɔni n'a bɛ kɛlɛ kɔnɔ, a b'a sigi ni fɛn bɛɛ ye quoi. Mais ne bɛ min fɔ n ka kuma laban na k'a da Asimi n'a ka cɛdenw tulo kan, an ka kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ kɔrɔn fɛ, vraiment an bɛ Ala deli, Ala ka sebaga d'u ma, u ka courage ta toujours, n ka u ka yira jamana kɔnɔdenw na. Vraiment an bɛ jamana kɔnɔdenw, an bɛ sa o de nɔfɛ. Jamana kɔnɔdenw fana b'u sa u kɔ de. N b'a fɔ ma hɛrɛ fara hɛrɛ tana kan wa. Ala ka sebaga di Asimi ka jamana basigi tɛ taa ka Mali to quoi. Armée la dɛ, nin t'an jigi tigɛ an ka armée la cogo. Ala ka jugu k'u di armée ma. Fɛ halisa, a b'a ɲini maliyɛnw fɛ, i n'a fɔ Bubakari Jara, u ka to armée Mali kɔ halisa. An filɛbaw ni an lamɛnbaaw, an sera ka min sɔrɔ kunnafoniya la ka ɲɛsin nin banbagaciya wale in ma ka da aw tulo kan, o de tun ye nin ye.